this vote, the yeas are 352, the nays are 65. Ameriki jamana wasadenw ye kalata bi araba ka kɛɲɛ ni sariya sen ye kan 352 olu de sɔnna 65 olu ma sɔn. Motion to reconsider is laid on the table. Ni kalata in kɛra waati la waati min na Washington farafaralen do ka sabu kɛ a ka politikikow taabolow ye. A sariya sen bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ min bɛna tali kɛ a lawaleyaliko kun kan ni o bɛ tali kɛ a jaw labilali kan bɔlɔlɔ sira fɛ min kɛlen do ka fangaba sɔrɔ an bɛ don min na komi bi diɲɛ fan bɛɛ. A ko jɔrɔna bonyalen do ka sabu kɛ a baaraɲɔgɔnya siraw sinsinni sen donni dɔ latɛmɛli ye Chine jamana fɛ ani ka fara a labatoli waleyaw kan Chine ka jamana fanga kɔnɔ n'o bɛ wele ko Parti communiste de Pékin nanzarakan na. A sariya sen lawaleyali koɲɛw kɔni lakodɔnnenba tɛ kosɛbɛ sena kɔnɔ bawo ɲɛmɔgɔ dɔw kɛlen do ka hakili filan minɛ a koɲɛ la u kɛlen do ka jateminɛli gɛlɛn dɔw sigi sen kan ka ɲɛsin ni sariya sen lawaleyali ko ma bawo a ka ca ni Ameriki jamanaden miliyɔn 100 ni miliyɔn 70 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ni bɔlɔlɔ sira in kan Ameriki jamana kɔnɔna la. Jamanatigi Joe Biden ka kan ka a bolonɔ bila a sariya sen gafe la walasa a ka se ka lakodɔn ko walasa ka se ka Ameriki jamanadenw lakana ka bɔ jamana wɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira kɔlɔlɔw ma ko n'a sariya senw kɔni sera Ameriki jamanatigi Biden kɔni bolo kɔnɔ a ka baarayɔrɔ kɔnɔ i n'a fɔ Ameriki masayaso Maison Blanche y'a lase cogo min na. Sariya sen min ko ni a koɲɛ kelen tɛ ka fangaba sɔrɔ kosɛbɛ ni tile damadɔ laban ninnu na bɛna a jagoya u ka bɔlɔlɔ sira kan min bɛ wele ko ByteDance o min jatilen do i n'a fɔ TikTok ka bɔlɔlɔ sira ba bɛna sɔn ko k'u ka cakɛda in bɔlɔlɔ sira feere min ka kan ka kɛ tile 100 ani tile 80 kɔnɔ ko walima n'o ma se ka kɛ a bɔlɔlɔ sira kɔni bɛna latunu pewu ka bɔ Ameriki jamana ka bɔlɔlɔ sirabaw o butigiba kɔnɔ i n'a fɔ Apple ani Google États-Unis jamana kɔnɔna la. A sariya bɛna sɔn ko ka fanga di fɛnɛ jamanatigi ma k'a bolongɔni si bɔlɔlɔ sira wɛrɛw la ko minnu bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye Ameriki jamana kɔnɔna lakanako kun kan ko foniw ma lajateminɛ kosɛbɛ jamana fɛ i n'a fɔ kɔlɔlɔ ka na États-Unis jamana ma. Fɛn min ye TikTok bɔlɔlɔ sira ɲɛmɔgɔ ye Shiu sera Washington k'a b'a fɛ ko ka kumaɲɔgɔnya sira dɔw laɲini walasa a ka se ka kɔkɔrɔdonni sɔrɔ a ka bɔlɔlɔ sira kana datugu wa sariya sen fɛnɛ kana se ka latɛmɛ. Chine jamana kɔni ye laseliw kɛ bi araba ko ni hakilina minnu talen filɛ nin ye bɛna Ameriki jamana kɛ k'a yɛrɛ kin. And it gets washed and ends up still in the bad actors' hands.